ye bonne ne karamogo je mina kuma wili balila bemanga k'a fɔ an karamɔgɔ in na k'an b'a fo a ka layidu timɛli la sabula anw ka kɛnɛ in n'o y'a sɔrɔ Ansardine ye siɲɛ 34 nan kɛ ɲina mawuludi ɲɛnɛmayali la an karamɔgɔ ka hukumu kɔnɔna na anw ta in bɛ a 11nan na u ka kɔrɔ an ye si la nka an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ yaasa an karamɔgɔ ale sago o bɛ sɔrɔ cogo min Ansardine International a ɲɛmɔgɔya a bɛ Surakata Salamata bolo min ye Modibo Jalo ye ale Mali o Ansaru olu ka ɲɛmaa ye Ablaye Sana ka bɔ Burkina ale bi yan ani Adama Jawara ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen tɔn kɔni a ye baara min kɛ a dogolen tɛ maa si la nka daba ɲinan kuma cayara kabi mawuludu ma se kuma cayara nka an b'an dulon karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma la olu bɛ wo ci dɛ karamɔgɔ nka dɔgɔ bi jɔ an y'a mɛn ale yɛrɛ de da karamɔgɔ ni mawuludu banna tubabu bɛ ɲininkali min kɛ o ye k'a fɔ ko an ka Aidara ka jama kɔnpare Nelson Mandela ka tɔn n'o ye ANC ye o jama la ɲinan tubabu ko ko an k'o to yen ko mɔgɔw bɛ mun de sɔrɔ ni mawuludu kɛra mototigi minnu bɛ Sadi 26 Mars n'a lamini na u ko an ma tile kɔnɔ n'olu b'u ka parking jalan na ten Mali bɔlɔntan jama cayara cogo o cogo n'u bɛ taa so u yɛrɛ nisɔndiyalen o ye 1500 ye o ye minnu bɛ dalala la ka moto kɔlɔsi Aidara ka su kelen olu kelen kelen ni 150 000 de bɛ taa so mobili minnu bɛ jɔ anw minnu yɛrɛ bɛ Sadi 26 Mars kɔfɛ anw ka sodaw la daba denmisɛnnin fitinin dɔ nana a ko ma k'ale ma fɛn sɔrɔ i b'a dɔn ko ɲinan mɔgɔ si tɛ ɲinan gɛlɛya ko fɔ maa ye a ko bon ale ka san ɲɛna sabula denwuli min ye ɲɛnɛmayali don ka taa se dugawuta don ma ale kelen 500 sɔrɔ mobili garde la karamɔgɔ n ye misali laban min i ka ko la o kɛra i yɛrɛ ka da la sisan taxitigi nana a ye ne jigin muso dɔ ko a ka portefeuille tununa dugawuta don a nisɔndiyalen de nana a bɛ da la k'a ka portefeuille yera a n'a kɔnɔminɛn bɛɛ n hakili la muso in kan ka sɔrɔ so in kɔnɔna yan nin waati la parce que a nana k'a bɛna bonyamasegin kɛ karamɔgɔ ye donc karamɔgɔ an tɛ se k'i ka kow fɔ ka se a dan na an bɛ min f'i ye karamɔgɔ ye min fɔ a ye to kan dɔrɔn fɛn caman bɛ yen ka fɔ an b'a dɔn min don n'i tɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i b'a lagosi de n'i tɛ se ka fɛn o fɛn ɲɔgɔnna kɛ min ka nɔgɔ o ye tiɲɛni de ye mais bɛɛ k'i jija an ka ɲɛli kɛ bani walahi karamɔgɔ mɔgɔ caman bɛ ka kuma bi a politiki mɔgɔ la a journaliste la a n bɛ Facebook kan la n bɛ nin na ne tun ma wuli k'i jɔ sisan b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ yen n bɛ k'a fɔ ni n ka daluya ye parce que a don i ko n ma ko n ka taa so n ko karamɔgɔ n ko Mali ko banna ko ayi k'an k'a to Ala ma an y'a to Ala ma kɔnɔ kɛra cogo min a don su fɛ a y'a sɔrɔ motika caman ye ba tigɛ ka se Bamakɔ yan an ma yan donc karamɔgɔ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn halisa an k'a to wulu ka wo ci dɔrɔn dɔgɔ kɔni b'i jɔ o an b'a ɲini fɛ dakuriɲɛ fɔlɔ min b'i fɛ i k'olu da kunnafonidilaw olu tulo kan yanni anw yɛrɛ ka ɲininkaliw ka se ka hakɛto ɲini k'i fɛ kuma la gasintan tɛ n'an forila min na i k'i bolo an b'an bolo fila d'an kɔ i ye i k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin kuma don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ ka Ala de fo Ala min ye se bɛɛ tigi ye ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanumanw kan n'an ka sahaba ɲumanw. Alors n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma an ka journaliste minnu bi yan an balima minnu fana nana fara an kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye comme journaliste yɛrɛw b'a kalama san o san
ni mawludu tɛmɛna an n'u bi sigi ɲininkali minnu b'u bolo u b'o ɲininkaliw kɛ ni ala ye jaabi min fana nɔgɔya an ye an b'u jaabi o la i mana ye an bɛ journalistw wele ka conférence de presse kɛ a kun ye kow bi cogo min na u ka se ka faamu k'a dɔn fana journalistw u jɔyɔrɔba de bi jamana kɔnɔ jamana duloma dɔw don ta tɛ se ka kɛ k'u to u mana jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la u jɔyɔrɔ bi yen o de la an ka wele ser'u ma an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn k'u barikada k'u bisimila u b'u ka so an bɛ sɔrɔ ka kuma d'u ma ɲininkali minnu b'u bolo u bɛ se k'o kɛ salamu aleykum. an b'an ka karamɔgɔ fo k'an ka président international membre bɛɛ fo an ka délégation minnu b'a la jamana wɛrɛ la ka na an sɔrɔ yan an b'o bɛɛ lajɛlen fo ne ka question ye jumɛn ye salon mawludu wajulu kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ o ye yɔrɔ dɔ d'i ma hectare caman mais depuis yɔrɔ dira ma an ma kibariya fosi sɔrɔ a la fo kana se sisan ma an karamɔgɔ e bɛ mun fɔ o la walima kunnafoni jumɛn de bɛ o la. président taara mawludu kɛyɔrɔ la a yɛrɛ ye mawludu kɛyɔrɔ ye yɔrɔ dɔgɔyara jama ti ku a fansi la bilen an ka siran kɛra tɔɔrɔ dɔ de la k'an sɔrɔ o ministre Modibo Keyita la mɔgɔ 30 ni kɔ de ntanyana a la ni o ko kɛra hakilima kan ka labɛn kɛ tɔɔrɔ bɛ se ka kunbɛn cogo min na adamadenw ni bɛ se ka kisi cogo min ni ka bɔ ala bolo ni ka bɔ kodɔnna bɛɛ bolo o la an y'a ɲini an ka faamaw fɛ n'u bɛ se ka yɔrɔ di an ma an bɛ se ka wajuli labɛn yɔrɔ min na ni o ministre tɛ président ye layidu ta a ko a bɛ hectare 150 di parce que ministre Bacili ko ko o b'ale bolo a bɛ se k'a di o y'o fɔ a ɲɛna a yɛrɛ nisɔndiyara a y'o fɔ mais n filɛ ka kuma o fɛ tuma min na a ma kɛ ala tulo b'a la a ma kɛ wa a kɛbaliya tɛ an degun fana parce que ala de ye faama ye seko de don n'o tɛ yanni o cɛ dugu dɔ bɛ an fɛ Bamako dafɛla la yan ko Fiya dugutigi ani Fiya mairie ani Fiya jeunesse u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na ne yɔrɔ la k'a fɔ Ayidara na an ka yɔrɔ lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ b'i bɔ an t'a feere i ma an b'a nina ala kama e k'a k'i ka baara kɛ yɔrɔ ye ala y'a kɛ ko mais ko tu de don fo ka taa tigɛ ne ye n ka kalandenw bila ka taa ani ansaruw ni kanuɲɔgɔnw u taara tu in tigɛ kabakoba de bɛ ala bolo u ye tu in tigɛ k'a ban pewu an ye sumanikɛlaw bila ka taa suma a bɛ hectare 140 bɔ ala y'o di an ma. san o san an y'a jateminɛ politiki mɔgɔw bɛ caya kɛnɛ kan kosɛbɛ ni politiki mɔgɔw cayara bi a ko b'a fɛ ka kɛ degun ye dɔw b'a kɛ campagne kɛnɛ ye dɔw b'a kɛ tajuru sira kɛnɛ ye dɔw b'a kɛ nɛnini kɛnɛ ye ani dɔgɔyamaw walima n bɛ fɛ k'a dɔn laada yɛrɛ de don mawludu kɛnɛ kan diyagoya fɔ politisiyɛnw ka nin kɛ wa ni laada tɛ est ce que a bɛ se ka dabila wa ala sago i sago karamɔgɔ. bon n'a sɔrɔla politiki mɔgɔw fana ye maliyɛnw ye ni min y'an sɔrɔ o bɛ taa n'u taara fana ni mɔgɔ nana i ka kɛnɛ kan mɔgɔba de don mɔgɔ mana n'i ka kɛnɛ kan i ka mɔgɔba de don i ka dɔgɔyalima tɛ se ka s'a tigi ma i b'a bonya de alors an b'u bonya ka kuma d'u ma u bɛ kuma alors i ye kuma di mɔgɔ ma mais i tɛ se k'a fɔ a ye bilen nin fɔ kana nin fɔ min mana min ja o b'o de fɔ mais kuma ninnu ni fɛn jɛngɛn'a na a ka ca la an b'a dɔw tile a ka ca la an b'a dɔw tile o dɔ ye u y'an ka sekoba tɔgɔ fɔ kɛnɛ kan
an y'a yir'u la Seku tɔgɔ fɔli ne ka kɛnɛ kan o ma bɛn ma min y'a fɔ fana an y'a ɲini a fɛ a ka yafa ɲini parce que kabini Ala k'an da maa ti dɔgɔya ne fɛ maa ti dɔgɔya ne fɛ bɛɛ ka bon ne bolo bɛɛ ka bonya bi ne Hayidara yɔrɔ n ti maa dɔgɔya n ka maa tɛ se ka maa dɔgɔya n y'o de jɛ ɲini n jɛɲɔgɔn ni kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ maa o maa bɛ Hayidara fɛ a kɛ Ala kama n Hayidara fa nin na a ba nin na e kana fɛn fɔ a to Ala ma an ye dugawu kelen de kɛ Ala tiɲɛ dɛmɛ an bɛ to o kɔfɛ alors mɔgɔ min tɔgɔ fɔra a ka bon ne Hayidara bolo n ka dɔgɔyalima tɛ s'a ma n ka maa ka dɔgɔyalima tɛ se ka s'a ma mais ne yɛrɛ kɔni dɔgɔyara mais ne jɛna n'o ye mais n y'a ɲini kuma fɔla fɛ yafa ɲini pourquoi n ko i ka yafa ɲini parce que a kɛra ne ka kɛnɛ kan a ye yafa ɲini télévision taara a nɔfɛ a ye yafa ɲini a bilala télé la a nana kalanyɔrɔ la a seginna ka yafa ɲini mana n bɛ fɛ k'a f'u ye mɔgɔw mana na an fɛ an bɛ kuma di bɛɛ ma nka nin fɔ kana nin fɔ an t'o don maa da mais ni fɛn fɔra min man ɲi an yɛrɛ bolo an b'o dilan Ala sago i sago. O jamana ɲɛmaaw bɛɛ olu bɛ 4 miliyari ta ka di mawulidikɛlaw ma san o san miliyɔn 400 min donna ɲinan mawulidi la pour le moment parce que o de fara ɲɔgɔn bilan min donna la tiɲɛ dɔ u bɛ sécurité maaw di pour que ka maaw lakana terrain na mais mawulidi musaka tali la dɔw bɛ misi 1 dɔw bɛ misi 8 di jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ kɛra mun ye musaka tali la ɲinan an kɛrɛfɛ jamana dɔ a ministre bɔra yan kɔsa in na de yanni mawuludu cɛ u ka karamɔgɔ mawuludukɛla minnu bɛ yen mɔgɔ damadɔ de talen d'u fɛ jamana kɔnɔ u b'u seko k'u ye u ka fitinini min ka dɔgɔ a bɛɛ ye u k'u bɛ miliyari 4 de d'a ma a ka mawuludu organiser a y'a fɔ an ka faamaw de ye mais ne bɛ Ala tanu Dieu merci Ala ni ce kabini Ala k'anw da anw ka foyi ma siri an ka gouvernement na an ka foyi ma siri Mali faama na an ka foyi ma siri Mali waritigi la Ala m'a kɛ fiyewu n balimakɛ ni an ko an bɛ min kɛ o b'a sɔrɔ a kɛbaaw sigilen filɛ o b'a sɔrɔ u pɛrɛla de fɛn o fɛn bɛ kɛ Ansaru tɔgɔ la wari bɛ bɔ Ansaru de kunna an bolo ti jan maa ye an ka lɛtiri ti s'i ma an ti ŋunuma i nɔfɛ an bɛ waso n'o de ye jamana in kɔnɔ anw b'a dilan yan de k'a kɛ an faso ye mais anw bolo jalen tɛ an faso ye ayi anw bolo jalen tɛ an faso ye mais n ye barikada kɛ mɔgɔw caman ye k'u seko k'an ye mais comme i ko gouvernement de n'o tɛ mɔgɔ caman ye personnel la u seko k'an ye u sara bɛ Ala bolo o la anw ye min faamu mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye n'i tɛ se min na o to yen anw jigi t'an ka gouvernement kan ko a b'an dɛmɛ wariko la an jigi t'a kan ko a b'an dɛmɛ foyi la u bɛ baara min na n'u sera k'o kɛ dɔrɔn o y'anw ka ɲinita de ye mais an yɛrɛ ta o bɛ Ala de bolo Ala sago i sago. Ansaru bɛ jamana 33 de kɔnɔ la ɲinan min sera yan o ye 27 ye o de kadara kɔnɔ la sisan an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ an y'a ye tɔndenw ɲinan u ye u ka kaleni u y'a kurakuraya k'a jilaja o tuma na an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ la u ɲɛ bɛ ko dɔ de natɔ la wa walima hakilila min y'u bila la an bɛ fɛ k'o dɔn an karamɔgɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An karamɔgɔ min bɛ anw n'a cɛ o ye aw bɛ min ye kɛnɛma n'o tɛ nin wagati bɛɛ de an ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn ye bɛɛ an bɛ kalaya ye ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na o ye biwo yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye o bɛ danna jamata aw ɲɛ bɛ min na o ye jamata de ka yira an karamɔgɔ la an b'a fɔ su ani tile ka kalaya k'a fɔ an b'a dɛmɛ an ni n'an ka nafolo a k'ala ka diinɛ sama ka s'a seyɔrɔ la a ka d'a ye cogo donc nin kaleli an bɛ nin kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ fɛ nka jamata de bɛ kɛ aw ɲɛna stade la nka bureau baarakɛlaw bɛɛ bɛ nin kɛ wagati bɛɛ pour que baara ka se ka sabati baara ka taa ɲɛfɛ karamɔgɔ ka danaya sɔrɔ an na k'a fɔ an b'a fɔ su ni tile. n bɛ fɛ ka min fara a kan dɔrɔn
a bɛ sɔrɔ ale tɛ ansaru yɛrɛ kalama kosɛbɛ kɛ ansaru mana kuma yɔrɔ o yɔrɔ ka kuma laban na u bɛ nin layidu in de di Hayidara an ni n'an ka nafolo n'an y'i janfa Ala ni kuranɛ kana to an na ansaru bɛ kuma Hayidara fɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ nin kuma kelen in de fɔ alors jamana minnu nana u ye réunion de kɛ ka bɛn a kan parce que comme a b'a kalama cogo min na don o don an fa bɛ nɛni an ba bɛ nɛni don o don kura bɛ bɔ don o don kura bɛ bɔ bon ne ko n ka jama ma a ye sabali an k'a to Ala ma kabakolo min b'an kunna tigi b'a la an ka Ala kɔnɔ an kana kɔrɔtɔ mais anw man kan ka kɔrɔtɔ parce que i ko min Ala y'o kɛ ka ban n'i ma to Ala kɔ i bɛ taa tugu jeni kɔ tuguni ne y'o fɔ n ka mɔgɔw de ye bon jamana ninnu de ye réunion kɛ ka sɔrɔ ka Bunaku ka kuma n'a ye k'a fɔ Hayidara i ye sabali min ɲini an fɛ an jɛna n'a ye an bɛ sabali an ti maa neni an ti maa an ta sara an b'a to Ala ma mais an bɛ layidu min d'i ma a ti yɛlɛmɛ n'i ko an ka wuli su fɛ an bɛ wuli n'i ko an ka wuli tile fɛ an bɛ wuli bon u y'o layidu de ta kɛnɛ kan n'o tɛ ansaru ti kuma Hayidara fɛ yɔrɔ si n'u ka kuma laban ma kɛ layidu in ti bɔrɔtɔ ye Ala sago i sago. Karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko fiɲɛko ye dugukolo sɔrɔ ye Amsaridine sera ka min labɛn o bɛ t'i jɔ hectare 140 ɲɔgɔn na o baaraw bɛ se ka ban ka bɛn waati jumɛn ma munna mawuludu bɛ se ka labɛn yen ka 26 mars to yen o sɔrɔlen kɔ est ce que halisa i jigi bɛ jamanakuntigi ye layirukan min ta i ye salon wa i jigi bɛ o 150 hectares kan halisa wa. n'a fɔra ka nin yɔrɔ in labɛn ko wajuli bɛ taa yɛlɛmɛ ye tuma min na fandanjɛ la dɔɔni don mais an jigi bɛ Ala ka don dɔ la a bɛna kɛ mais an tɛ se ka waati fɔ a la parce que ko ka ca kojugu hali yan yɔrɔ yɛrɛ mawuludukɛlaw tɛ se ka na Bamako yan bilen an bɛna yɔrɔ de ɲini u bɛ se ka taa yen cogo min na sinon Bamako yɛrɛ yan kɔni yan dɛsɛra dunanw tɛ se ka ku yan bilen an bɛna Bamako yɛrɛ de bila bon o dama o y'a dama ko wɛrɛ ye bon n'o ni wajulikɛyɔrɔ aménageli donna ɲɔgɔn na a kuma a ma nɔgɔn kosɛbɛ mais ni a yɛrɛw ka dugawu ye an jigi b'a kan Ala bɛ sɔn k'an dɛmɛ don dɔ la o ka kɛ ouais mais e ko n jigi bi est ce que hali bi nin bɛɛ kɔfɛ n jigi bi faamaw ta in kan bon faamaw ta in tɛ faamaw ta ye ne ta don n b'a mérité jagoya la gouvernement ka kan k'a kɛ de jagoya la parce que ni min sera yɔrɔ min ma jamana wajibiyalen bɛ k'o se a ka jamanadenw ni kisili kama adamadenw ni sauveli kama a wajibiyalen bɛ jamana yɛrɛ de kan u ka yɔrɔ dɔ ɲini jama bɛ se ka ku yɔrɔ min na ne tɔɲɔlen de don n'o tɛ n t'a ɲini dɛ n ka hakɛ de don parce que n bɛ Ala kɔnɔ sinon n ka droit de don Ala sago i sago. Musa Konate n bilala Isa ɲɛ bonya kama n b'a fo Musa Konate ka bɔ Mopti radio bani na émission Wilibali kɛnɛ ne kɔni ta ye dugawu ɲini de kɛrɛnkɛrɛnna motikaw tuma min na o y'a dɔn an kun dalen b'i kan ko u bɛ dugawu ɲini fɛ bon u bɛ degun kɔnɔ degun mun a gɛlɛyara kosɛbɛ nka tuma dɔ la n'u ma na u hakili jagabɔ i ka kumaw la ani e yɛrɛ ye wele ka jɔ mun kɛ motikaw ye tuma dɔ la o dusu bi da ko hali bi Ala sago i sago dugawu degun bɛ moti kan a ka se ka wuli o de ye n ka hakilila ye k'a ɲɛsin ma Ala k'an ni dɛmɛ. o la an bɛ dugawu kɛ Moti ye an bɛ dugawu kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ nin degun in kɔnɔ u k'a dɔn se de t'an ye n'o tɛ u bɛ lafiya mais an b'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye maliyɛnw Ala k'u lafiya u bɛ degun na yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'u bɔ degun kɔnɔ ne hakili la ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan faamaw fanga ɲininaw bɛɛ lajɛlen ni bɛɛ ŋaniya kɛra kelen ye ka bɛn de bɛ se k'an dɛmɛ ka fara Ala ka dɛmɛ kan an ka nin tɔɔrɔ in wuli ka bɔ an kan mais n'an yɛrɛ dama ma bɛn yɔrɔ minnu lafiyalen don ni bɛn ma sɔrɔ ye n'o fana ɲaamina n'Ala ma fara an kan an bɛ bɔ jamana in tigiya la dɛ kumana dugawu de kan ka kɛ ka cɛsiri kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati jamana yɛrɛ kɔnɔ cogo min na jamana politiki mɔgɔw a karamɔgɔw a dɔnnibaw a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka hami kan ka kɛ an ka bɛn fɔlɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que degun min bɛ an badenw ka jamana in kɔnɔ an bɛ se ka wuli cogo min Ala b'a dɔn an ka hami ye nin de
an ka cɛsiri ye nin de su fɛ ani tile fɛ a dɔrɔmɛ ti don anw kunna anw b'an ta bɔ k'a kɛ de tari jamana nasuma an bɛ kuma n'o de ye o la u bɛ Haidara kuma caman fɔ mais kuma in t'an tɔɔrɔ o de la an b'a fɔ mɔgɔw ye a ye sabali anw b'a di jamana in ma de anw t'a minɛ jamana in bolo an bɛ waso ni o de ye Ansaru an cɛ Ala k'aw sara an bɛ dugawu kɛ Moti an bɛ dugawu kɛ Mali yɔrɔ degunnen bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tan sɔli ala rasul politique mɔgɔw bɛnnen tɛ o dun bɛnbaliya kɔlɔlɔ bɛ se fantanw ma hakilina jumɛn b'i bolo fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo pour que ka se ka na ni bɛn ye o sira fɛ o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tile filanin na a fɔra ko maajugu ninnu ka ɲɛmɔgɔba dɔ fagara Mopti mara la Moptikaw yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa ko degun b'u kan o ko la donc hakilina jumɛn b'i la o fagariko in na Ala b'a dɔn an ma sigi su fɛ an b'an sɔn tile fɛ an b'an sɔn mais mɔgɔ bɛ da i seko de la mais an ti décourager jamana in y'an ta de ye an ti bɔ yan ka taa tigiya sɔrɔ jamana si la ni yan tɛ o la yan ɲɛni an bɛ ka hɛrɛ b'o de la o la an sigilen tɛ Ala b'a dɔn an sigilen tɛ mais sini mina lakaleli kɛ sini mina lakaleli kɛ i ye min fɔ k'a fɔ ka mɔgɔ jugu ka fɔ la k'u ka ɲɛmɔgɔ dɔ fagara ɲɛmɔgɔ ko ni kɔmɔgɔ ko tɛ o c'est-à-dire mɔgɔ kelen tɛ se ka fosi kɛ ka se ka adamadenw de hakili u ka se k'a faamu diinɛ ko tɛ diinɛ kɔni tɔgɔ la n'i ye ni bɔ diinɛ tɔgɔ la ka bi ni kan k'a faga Ala ka diinɛ tɔgɔ la a jurumu yafa cogo t'a la o ye kuranɛ ka kuma ye ni ka bon Ala bolo kojugu mɔgɔ maa kɛra sababu ye ka adamadenw ni bɔ i ni Ala cɛ tɛ se ka ɲɛ fo mɔgɔw k'o de faamu ka fara ka tuguni terroriste c'est-à-dire irihabu ka mɔgɔ bɔ a ja ka mɔgɔ hakili wuli o ka jugu fagali ye el fitnatu ashaddu min al qatl o ye kuranɛ aya de ye Ala ko fitinɛ ka jugu ka tɛmɛ fagali kan fagali c'est-à-dire fitinɛ ka bon fagali ye mɔgɔw de bɛ yen bi minnu y'u sigiyɔrɔ bila pewu mɔgɔw de bɛ yen bi minnu tɛ sunɔgɔ fiyewu o yɛrɛ ye balawuba dɔ de ye bon jɔnniw de b'o kɛ fo kuma ka kɛ o tigiw de fɛ mɔgɔ kelen bɔli o la o tɛ foyi ye o fo kuma ka kɛ tɔw de fɛ u k'a dɔn maa min ye adamadenw b'o hakili kan k'u ja wuli k'u ni bɔnɛ lahara o ma nɔgɔn dɛ fo an ka miiri o de la ni a yɛrɛ k'a miiri mɔgɔ min sɔnna ka dutigi faga ka bɔ a denninw kɔrɔ hali n'a sɔrɔla dutigi in man ɲi mais a bɛ kɛ k'a dennin minnu lamɔ k'a musow balo ne y'a faga ka bɔ olu kɔrɔ denw bɛna kɛ cogo di ni yɛrɛ y'i miiri o la o b'a yira diinɛ si tɛ se ka adamaden ni karaba ka bɔ a denninw kɔrɔ diinɛ si hali kafiriya diinɛ tɛ se kumana kabako kow de don min bɛ ka kɛ bi o la an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman d'a tigiw ma et puis Ala ka jamana kisi Ala sago i sago. Donc ne ka question bɛ min kan o ye ne yɛrɛ ka jateminɛ ye Usumani Serifu Madani Hayidara kan degun minnu b'a kan ne y'a ye degun fila dɔrɔn de bɛ Usumani Serifu Madani Hayidara kan Mali la yan o degun fɔlɔ o ye karamɔgɔw dɔnnibagaw olu ka degun ye degun filanan o ye politique mɔgɔw olu ka degun ye Usumani Serifu Madani Hayidara dun ale de b'olu nɔfɛ halisa k'u sankɔrɔta k'u ka bonya yira mɔgɔw la n'i y'a jateminɛ a welela ka taa Bamakɔ misiriba la ko diinɛ ɲɛmɔgɔw kana dɔgɔya tugun an ma kalo kelen k'o kɔfɛ minnu y'a wele yɛrɛ olu yɛrɛ ka taabolo mɔgɔ dɔw ye a dɔgɔyala hali tɛ se k'a lamɛn mɔgɔ b'a kanu tɛ se k'a lamɛn o kɔfɛ tugun politiki mɔgɔ minnu filɛ nin ye n'olu ta kuma Usumani Serifu Madani Hayidara ka kɛnɛ kan dɔgɔyali fɛn o fɛn bɛ ka d'a kan bi nɛni fɛn o fɛn bɛ ka d'a kan bi a bɛɛ ye olu yɛrɛ ka formation ye donc est-ce que il n'est pas le moment Usumani Serifu Madani Hayidara fana a k'a yɛrɛ yira k'a fɔ bon olu ye maaya fana ye maa ye wa ne ka kuma de b'o yɔrɔ kan n'i y'a mɛn i bɛ malo tigɛ
i ye malo sɛnɛ de mɔgɔ si tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɔ tɔɔrɔ kɔnɔ mais dekun tɛ mɔgɔw t'a faamu kosɛbɛ quoi ne ye min fɔ n m'a dɔn ni mɔgɔw y'a jate minɛ ka ɲɛ parce que ne yɛrɛ ka ko n b'a fɔ walahi bilahi ni nin ko ninnu bi ka kɛ n de ka di ne ye kojugu parce que mɔgɔ bɛ siran kuma de ɲɛ n'a bɛ fɛn tiɲɛ mais anw ka kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam min dara a kan ala kan'a dan kan olu ye jurumundenw de ye ne dun k'a falen don jurumunden ka fara ka fana an filɛ don min na komi bi kanatiw de dayɛlɛlen don chaîne télévision sisan a bɛ san 4 5 bɔ bi don o don u bɛ ka télévision kura dayɛlɛ foyi tɛ fɔ a la ka kira neni ko kira tɛ ko kuranɛ ye nkalon ye an yɛrɛ ka kitabu sɛbɛnnen minnu bɛ yen an ka dɔnnibaa kɔrɔw fɛ u b'o de ta k'o kɛ dalilu ye ka ko kira tɛ kira ye abada k'a neni k'a kafiriya k'a b'o la hali halalaya u ko alakira t'a fa den sallallahu alaihi wasallam o chaîne télévision de dayɛlɛlen don don o don foyi tɛ fɔ a la ka kira neni ka silamɛya neni mais o bɛɛ kɔ silamɛya bɛ ka taa ɲɛfɛ kira bɛ ka yɛlɛ sanfɛ bon ne y'a kɔlɔsi n yɛrɛ ka ko la n'ala bɛna hɛrɛ kɛ ne ye tuma o tuma a bɛ fɛn dɔw bila ka munumunu bon mais minnu b'a kɛ olu b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ parce que maa o maa bi n k'o fɔ Hayidara ma a bɛɛ saralen don wari minɛ i ka Hayidara fani wari minɛ i ka nkalon da Hayidara la bon e bɛ warini min minɛ a b'i ka denbaya dahirimɛ i b'i ka du balo hɛrɛ la ayiwa a ti fɛn tiɲɛ Hayidara ye ala dɔ de bɛ fara a kan ni engrais ma kɛ suman na dɔrɔn a ɲɛ man di anw ka engrais de ye nenini ye minnu b'an neni o y'an ka engrais de ye an bɛ taa de o kumana a bɛ fɛ n b'a ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ ala kama a kana tɔɔrɔ a ti foyi tiɲɛ a daminɛ kuma mɛnna o mɔgɔw y'a daminɛni kɛ politiki ko ni fɛnw de ye mais yanni politiki ko ka daminɛ n'a hakili b'a la ne fa sɛbɛkɔrɔ ne nan ba ne na k'a kasɛtiw bɔ ka yɔrɔ bɛɛ fa o y'a sɔrɔ politiki ko tɛ mais hali ni politiki ko yɛrɛ don est ce que Hayidara bɛ se ka neni politiki maa fɛ i tɛ se kabini ala k'an da ne m'a fɔ maa si ye a ye voté karisa ye n m'a fɔ mais n ka droit don parce que n ye maliyɛn ye maliyɛn tɔw m'a fɔ a ye voté karisa ye wa mun bɛ Hayidara bali k'a fɔ mais ne ko anw ye alimamiw de ye politiki maa bɛɛ bɛ se anw kɔfɛ n'anw ye kelen ta tɔ kelen bɛ dimi o tumana n'an bɛ min ta an n'o ta ni ala cɛ gundo la an t'o bange mais politiki mɔgɔ bɛ se ka mun fɔ Hayidara ma tuguni ne kɔni ye n seko kɛ politiki ko tɛ o groupe dɔw de donna ɲɔgɔn na an b'a bɛɛ dɔn nka an y'a bɛɛ to ala ma ala kiiri tigɛ ala kiiri tigɛ mais don o don nin bɛ kɛ dɔw nana aw ɲɛna yan jɔnni minnu nana yafa ɲini na a kɛra aw ɲɛna dɛ c'est à dire don o don dɔw b'u denw cɛ ka na walima u yɛrɛ bɛ na n'u yɛrɛ ye a caman mina cogo min na u nacogo ma ɲi ni fama wuli min na tɔɔrɔ dɔ kɛ bɛ k'o sɔrɔ dɔw bɛ na n'u yɛrɛ ye fana mais ne y'a f'u bɛɛ somɔgɔw n'u yɛrɛ ye u kana degun ni ne Hayidara kama don n y'a far'u ma ala kama tɔɔrɔ min b'u kan ala k'a wuli ni ne kama don ne yafara amin anw b'o de dɔn an kira y'an bila o de la o mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ de mais ala b'a sɔn o ala b'a sɔn o la sirikɛ kana dimi mɔgɔ ti neni Hayidara de ɲɛna wa Hayidara yɛrɛ ti mɔgɔ neni wa Hayidara b'a ɲini a ka mɔgɔw fɛ ala kama a kana mɔgɔ neni a y'a to ala ma ni ala dɛsɛra an ka dan ye ni ala t'i dɛsɛ o tuma na an ka ala n'u to yen fɛn min bɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ bɛ dimi o de la mais fɛn min kɛra yɛlɛko yɛrɛ ye mɔgɔw bolo ni ko o ko tɛmɛna hakɛ kan a bɛ taa contraire de la mana ni ne nenikan kɛra yɛlɛkan de ye sisan a bɛ mun tiɲɛ bɛɛ y'a kɛ a ye mun tiɲɛ Hayidara filɛ wa don o don a bɛ ka yɛlɛ
karamɔgɔ ne fɛ ka min dɔn kira ale bageni ani denkuni o nisɔndiya o kɔfɛ e Seydi Cherif Ousmane Barani Hayidara i bɛ fɛn jumɛn de sɔrɔ mawuludu la sabu ŋunuŋunu cayara ko mawuludu bɛ ka kɛ karamɔgɔw fɛ sɔrɔ kɛyɔrɔ e dun y'a fɔ sisan ko a ye 400,000 don mawuludu ale da fɛ fɔlɔ. ni mawuludu baraji kɔfɛ ani jurumu yafa ɲinini kɔfɛ ala fɛ ne bɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ mawuludu la fɛn bɛɛ mais kabako don minnu b'a fɔ ko mawuludu bɛ kɛ hɛrɛ wari ɲini de kama o ma nkalon tigɛ o ma nkalon tigɛ an bɛ ɲininkali de kɛ an b'a fɔ e bɛ mun na minnu bɛ nin fɔ très généralement alimamiw ni karamɔgɔw de don mais an bɛ alimami ɲininka e ka wari bɛ bɔ bi ne ko ne ye marasa karamɔgɔ de ye i bɛ wari sɔrɔ i ka kalan de la kɛ ne fana ma taa concert kɛ koyi ne fana taara ala n'a ka kira de ta fɔ ni ne ye min sɔrɔ o la o ye halala de ye kira kun ti jago kɛ koyi forokun d'a bolo koyi a y'ala ka diinɛ lase minnu ko muhamadu anw dar'i la olu de ye bamuru ta an bɛ sa i nɔfɛ wa an ni n'an ka nafolo dun ala kira sɔlɔ silamɛ a ka ɲɛnamaya kɛra tan de minnu ko an dar'i la olu de tun bɛ wari d'a ma ala yɛrɛ ko wa aqridullaha qardan hasana ala ko silamɛw ma a ye juru don ne ala la a ye na ni wari ye a k'a di kira ma a ka kow labɛn juguw kana na se aw la o tuma na diinɛ bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ na a n'a musakaw de don wa maa wɛrɛ t'a di dɛ minnu k'u dan bɛ ala la u b'a fɛ musaka kɛbaa y'olu ye mais n bɛ min f'u ye an karamɔgɔ anw ka installation omnisport la a n'a courant ani a micro ani chaise mawuludu wari min bɛɛ bi sɔrɔ a tɛ se ka mawuludu kelen labɛn kɛ mawuludu wari min bɛɛ bi sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la mawuludu préparation a su kelen wari min bɛɛ bi sɔrɔ wajuli fɔlɔ ni filanan ni sabanan na a wari tɛ se ka omnisport labɛn su kelen a tɛ se mɔgɔw sɛgɛnnen don u ma ko in de faamu mais ko in dun ne y'a fɔ mɔgɔw mago bɛ ɲininkali o ɲininkali la ne Hayidara la ne ye sira di bɛɛ ma hali n'i bɛ fɛ ka nɔngɔ cogo dɔn sira b'i bolo ne hakili la dogo t'o la mɔgɔw min kɛlen bɛ ka mɔgɔw degun dɔw degun anw ti wari sɔrɔ mawuludu la fo mɔgɔw k'a faamu cɛw de bɛ yan cɛw de bɛ yan musow de bɛ yan hali ni mawuludu ma kɛ diɲɛ kɔnɔ mawuludu la ninnu hinɛ bi ne minɛ 400,000 ni kɔ dunanw bisimilali ni dunanw baloli ani dɔw ka sosaraw ani hôtel talen bɛ minnu ye ani o mɔgɔba minnu bɛna ka bɔ jamana wɛrɛw la olu labilatɔ musaka min bɛ kɛ olu ye ani baarakɛlaw bɛ min dun ani min bɛ di dunanw ma maa tɛ se k'a wari da fɔ parce que baarakɛla bɛɛ b'a kɛ ala kama baarakɛla mɔgɔ ba 4 mɔgɔ 4 ni kɔ de nana i tɔgɔ sɛbɛn k'u yɛrɛ di fi sabilillah k'a ta ziyara la fo mawuludu u bɛ ka baara kɛ ala kama n'i ko i b'olu sara 400,000 ko kuma bɛ fɔ wa c'est des milliards mais mɔgɔw ma se k'a faamu u ɲɛ bɛ jama min na olu bolo ayi nin ye kɔni ye wariba de ye o de b'u dusu kasi non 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 u k'u hakili sigi mawuludu ka dabila anw ti balo mawuludu la dɛ anw bɛ balo mawuludukɛlaw de la fi sabilillah ansaru ye layidu de ta Hayidara ye n'i mago bɛ min na fɔ an ye u y'a dɔn ne ti fɛn f'u ye u yɛrɛ b'a jateminɛ Hayidara mago kan ka jɔ mun na u bɛna k'u yɛrɛ ma u b'u den ka mɔgɔw ɲininka mun de kun bɛ Hayidara kan ne ka ko ye nin de ye mawuludu ko tɛ
an ka dɔrɔmɛ ti sɔrɔ mawuludu la mawuludu installation a don bɛɛ a tɛ se k'a su kelen installation wari sɔrɔ mawuludu tɛ dɛ an ka wajuli fɛn o fɛn bɛ kɛ hali balontan yɔrɔ ninnu na terrain ninnu na dugu kɔnɔ yan installation sara a tɛ sɔrɔ a wajuli kɛ yɔrɔ si la mana mɔgɔw k'u yɛrɛ lafiya ne ta in dogolen tɛ koyi ansaru bɛna di Hayidara ma de a mago bɛ fɛn o fɛn na o de la an ko jigi ka fisa fa ye wari tɛ Hayidara kunna mɛ Ala ye jigi d'a ma cɛw bɛ yen musow bɛ yen don o don dɔ bɛ ka far'u kan fana Ala ni ce. Karamɔgɔ ne tun b'a fɛ k'a dɔn i y'a jira k'a fɔ k'i jɔra dɔ ka fili kɔrɔ ka kɛɲɛ ni a ka kuma ye mawulidi kɛnɛ kan n b'a fɛ k'a dɔn e y'a dɔn kuma jumɛn ko fili kun yera kuma in kɔnɔ walima maa minnu tɔgɔ fɔra kuma la u y'i wele de wa n'a y'a sɔrɔ u y'i wele a ye mun de fɔ hakɛto bɛ kuma la. n bɛ fɛ k'a f'i ye kuma fɔyɔrɔ la anw bɛ podium de kan kuma caman bɛ tɛmɛ anw t'a mɛn ni mɔgɔ yɛrɛ kulela an bɛ ɲininkali de kɛ n ko di o de bɛ podium kan kuma ninnu anw t'a faamu kosɛbɛ mɛ an bɔlen kɔ an natɔ so u y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ne ko nin ma bɛn ma an ka seko tɔgɔ ka fɔ ne ka kalanyɔrɔ la nin sira kan n ko a ma diya n ye o yɔrɔ bɛɛ n ye tele mɔgɔw wele n ko bɔn ko an ka seko tɔgɔ fɔra a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ a y'a bɛɛ tigɛ a kelen kana passe tele la a y'a fɔ arajotigiw fana ye u k'a tigɛ a kana passe arajo la mɔgɔ ti dɔgɔya anw fɛ mɔgɔ de bɛ se k'anw dɔgɔya an ti mɔgɔ dɔgɔya a ma bɛɛ ma a y'a tigɛ Ala tulo b'a la Ala tulo b'a la chief ayiwa alhamdulillah Ala k'i sara tuma min na o kɛra n y'a labɛn n yɛrɛ hakili la ni Ala sɔnna n'an seginna ka na kalanyɔrɔ la n kan ka min fɔ a ko la n b'a fɔ entre temps an karamɔgɔ n'o y'an ka sekoba ye a ka mɔgɔ 12 nana ne fɛ ko i fa tɔgɔ fɔra i ka kɛnɛ kan k'o y'an kabakoya e ka sɔn i fa tɔgɔ ka fɔ i ka kɛnɛ kan ko bɔn an nana i ɲininka i m'a faamu de wa mun de don anw bɛ yen k'a dilan de ye o n k'u ma n ye n seko k'a la ka ban n ye ci wele da télévision so la ka wele da radio so la n k'u k'a tigɛ a kuma kana fɔ n ko nka caman fɔra ne yɛrɛ ma aw fɛ k'an fa neni ka n ba neni k'a kasɛti bɔ n ko mɛ an balimakɛ dɔ nana a kasɛti yira n na k'a f'u sen d'a la n ko non ne ta tolen don Ala ma n ko wa ne ka maa ti maa jaabi dɛ jango n ka seko a ka mɔgɔw ka Hayidara fa neni u ka fɛn bɛɛ da Hayidara kan mɛ Hayidara ka dɔgɔyalima ti s'a ma fo ka diɲɛ wuli Hayidara ka mɔgɔ ka dɔgɔyalima ti s'a ma fo ka diɲɛ wuli an k'a to Ala ma Ala b'a bɔ n y'a f'u ye tan n ko mɛ u nali diyara n ye mɔgɔ bɛ n'i ɲi de yɔrɔ la n ko mɛ ne fa ni n ba neni na n ko aw ma na o la dɛ u ko non k'u y'u seko k'o la n k'o bɛ ne bɔ n k'o bɛ ne bɔ ni Ala sɔnna ni min b'a jɛ n'an taara kalanyɔrɔ la an b'o fara a kan ne Hayidara maa t'o la dɛ n ye tele bila ka taa an balimakɛ nɔfɛ a ka yafa ɲini a ye yafa ɲini an taara kɛnɛ kan n ko a ka yafa ɲini a ye yafa ɲini n bɛ fɛ k'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔ ka mɔgɔba ti dɔgɔya ni Hayidara fɛ mais hasbunallah anw y'a to Ala ma maa ti dɔgɔya ne fɛ n ka maa ti maa dɔgɔya ni se b'a la parce que n y'a ɲini n ka mɔgɔ bɛɛ fɛ u kana mɔgɔ dɔgɔya u k'a to Ala ma dɔrɔn Ala min ye bi kɛ sini b'o Ala de bolo u kana mɔgɔ dɔgɔya an karamɔgɔ a kɛra tan
n bɛ foli di an karamɔgɔ ma ka foli di an sar tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ɲininkali min bɛ ne bolo a bɛ ɲɛsin karamɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya ka sabu kɛ ne bɛ kuma dɔ fɔ n ka jamukan na n bɛ hakɛto ɲini kuma dilaw fɛ n bɛ segin a ka karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna Mali kɔnɔ bi mɔgɔ caman bɛ b'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ politiki kɛ u bɛ kuma caman fɔ nka seereya t'a si la ne ko awɔ n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ politiki kɛ est-ce que a y'a faso kanu min jira o de tɛ wa est-ce que u tɛ k'a fɔ de ma ko politiki kuma kɔnɔ a fɔra sisan ko don min na Mali tun bɛ na bi Kasimu de y'a fɔ a don de tun bɛ yan Kasimu tun bɛ yan karamɔgɔ nana ka bɔ ORTM na k'anw de sɔrɔ a fitirida ko na minɛ don a ye kuma in fɔ an ye a ye jigiya min d'a ma wa a kɛra ten a ye Ansaru wele anw ɲɛna yan ko ka dɛmɛ kɛ a layidu taara k'anw to karamɔgɔ fɛ yan Ayidara ɲininkali min bɛ ne bolo e ka faso kanu juguya de b'i nɔfɛ nka o y'a sɔrɔ diinɛ o tiɲɛ fɔli juguya b'i nɔfɛ n bɛ nin fɔ n ka émission na n tɛ sɛgɛn a la n bɛna f'i yɛrɛ ye nka ne bɛ fɛ k'a dɔn yali maa minnu b'o juguya la k'a fɔ Usumani Marani Sirifu Ayidara kɛra a faso fɛ f'an k'a faso goya ye est-ce que u bɛna se wa karamɔgɔ ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye diinɛ kɔni o banna kabini fitinin i b'o kɛlɛ la fo bi a tɛ jɔ mais faso kanu u b'i tɔɔrɔ u b'i neni u b'i fa neni u b'i ba neni u bɛ Ansar mɔgɔw neni yali jugu ninnu i ka faso kanu juguya min b'u la o kɛlɛ e bɛna a t'u ta la wa ka tila tuguni anw minnu bɛ a fɔ an tɛ fɛ Ayidara tɔgɔ ka fɔ min ye juguma ye a tɛ bɛn anw kunnafonidila minnu ma karamɔgɔ i bɛ dugawu k'an fana an ka ca dɔw bɔra région na an bɛ Bamakɔ yan tɔgɔ jugu bɛ bɔ fɔ an fana ma bi e tɔgɔ la an jɛra n'a ye mais i bɛ dugawu k'an ye. bon an bɛ se ka min fɔ ne ma se k'a faamu hali bi a bɛ fɔ min ma ko politique c'est pas ne ma se ka politique ne ma se k'a kɔrɔ yɛrɛ de dɔn bilen quoi ne hakili la ne ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban kabini Ala k'an da diɲɛ kɔnɔ ne ma deli k'a fɔ a ye voté karisa ye ne hakili la politique de kɔrɔ ye jumɛn ye bilen ayiwa kabini Ala k'an da ni jamana dɛmɛni tɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka jibondow jɔ ka di mɔgɔw ma Ala kama ka kalanyɔrɔw jɔ ni an ka sɔrɔdasiw sɛgɛnna yɔrɔ min na se min b'an ye k'a k'u ye n'a bɔra o la politique de ye jumɛn ye tuguni politique ko tɛ Ayidara ko de don ɲɔ tɛ mɔgɔ tɔw y'u ta yɔrɔ dogo wa olu m'a kɛ mais min yɛrɛ y'a ta dogo k'ale dati don a la ko o de b'a kɛ kumana mais ne ka kan k'a kɛ o ne ka kan ka président ya ɲini o ne ye maliyɛn de ye e da i kana fɔ ten ɲɛ a ma ban je suis malien citoyen bon an y'o an karamɔgɔ anw t'i découragé o la an nana ka faso jɔ de anw mana ka faso dun dɛ faso dunbaw dɔnnen don mais anw t'a la wa an b'a jɔ an seko bɛɛ la fana mais nin ye bi kuma de ye dɛ mais peut-être don dɔ bɛ na Ayidara ta fa bɛna dɔn o tɛ dogo peut-être ni ye maliyɛn kɔni ye peut-être n ta fa bɛna dɔn don dɔ la ni Ala sɔnna ni maliyɛn tɔw ta fa dɔnna don dɔ la n yɛrɛ ta fa bɛna dɔn mais ne ta ti politique ko ni fɛn ne ta ye ɲɛdɔnnen don anw b'an da bɔ yɔrɔw dɔn mais hasbunallah a banna. ne tɔgɔ ye Isa Tarawele ka bɔ Mopti radio Fayda tɔgɔ la n bɛ yan inchallah karamɔgɔ ɲininkali min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ an y'a jateminɛ kabini don ɲuman t'a la fo ka taa se mawuludu kɛnɛ kuncɛw ani a baaraw kɔnɔna ma i kuma o kuma i bɛ bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin jamana faamaw ma i n'a fɔ i ka laada ye cogo min mais kɛrɛnkɛrɛnya ma k'a ɲɛsin lakanako ma ni o ye sécurité ye san tɔw la don an bɛ ɲininkali kɛ sécurité ko kan i b'a jira k'a fɔ faamaw u ka dɔrɔmɛ kelen ti sécurité ko la aw yɛrɛ ka wari de bɛ kɛ ka u ladati terrain kow fara ko terrain dɔgɔyara an bɛɛ y'o ye nka kɔlɔsili o fana bɛ fɛn caman bali an b'a fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ faamaw y'a dɔn k'a fɔ bi nin jama ye u ka kan ni a lakanani ye wa ni u ye dɔ de fara dɔ kan tɛri hali bi aw poche kɔnɔna de ye u lanati nka i ka foli kɔni cayara k'a ɲɛsin sécurité ma mun na sécurité san o san an b'u fo a ɲɛna a ma ɲɛ an b'u fo parce que ni hakɛ min nana ni Ala ye dɛmɛ k'o kɔnɔ an b'u fo n'o tɛ a tilalen don fila ye tila an b'o san de tila gouvernement b'a d'an ma
mais an b'u fo u ka o baara in na an b'u fo o la n'o tɛ jama kɔni kɔlɔsili ne hakili la o ye jamana ma diyagoya de ye mais jama min kalifalen bɛ Ala ma o kalifalen bɛ Ala ma mais an b'u fo mais n b'a f'u ye ka segin a kan ni anw t'i jɔ ɲuman na n'i ye ɲuman fitinin kɛ an b'i fo kumana an bɛ an ka sécurité fo sinon jama hakɛ min tun bɛ yen ani yɛrɛ ye sécurité hakɛ min ye ansaru yɛrɛ min tun b'a la o bɛ maa 2000 bɔ teni tun bɛ ansaru minnu kana ka mɔgɔw tilen pour que tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ o tun ka ca mɔgɔ 2000 ye awɔ 3000 ayiwa han awɔ ko 3000 ni kɔ ansaru min ye teni ta pour que jama in bɛ se ka lafiya cogo min na mɔgɔ 3000 ani kɔ mais o bɛɛ kɔ a y'a lajɛ an bolila de parce que jama bɛna bonya an siranna an y'an teliya joona ka taa dugawu kɛ ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma b'u ka so an ye fatiya ta mais o bɛɛ kɔ anw ka mobili ye heure 2 de kɛ yanni an ka goudron sɔrɔ u ko an taara fo ɲamana fo quartier ɲamana pour que an ka se ka sira sɔrɔ bon an karamɔgɔ Ala ka bɛɛ sara kuma laban na min b'an bolo dɔrɔn o ye ka mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka journaliste bɛɛ fo u ye déplacement kɛ k'u ka baaraw bila vraiment a diyara an ye an b'a ɲini Ala k'u sara o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan Ala ka bɛɛ sara kumana an b'a fɔ ko Ala ka san caman yira an na Ala ka siw di Ala ka kɛnɛyaw di Ala k'an sago d'an ma an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a suma Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala kira bonya kama sɔli ala rasul Aye bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man